ko folin wala man don dala kene be e ba fasa fasi religieux sigida gale kulu ambe anya mo be la gile funi na fone be kene be la gile ka ko kan kara mo ko sene wala ni mo ka bela gile kele na ko ayere mo anya soro kara mo de no fere nan ko ko e doge o ka dala ka foko nyere la amiga duani mun bango na se go se dan zena ma fa yana ngwan koroko ko ni nguru ni mbari de do ko ni unna nda de me ka abarika kulugele ya mana ma bari de ngasi oh ne ngoro ngo on kala ndo fono be do sama ka bonna ko nyefa ndo anu akwa fo ina lo jeta wa ngoro de ngone ra fono ma ye foyi fon kundigi ngi kundigi ne masara wala yela ni na retote ne kulu jama kulu bi ani dine tigi tenyona ngwani ala ya anchi ma tenyona anya soro ala bulu anda tuko nya furanya na ani mun shi tenyona karamo kwando ma nyere diwde kama bi amulo da ngo angara mo ko yi akana bamana ka nga baroka dum fe chugo akam baroka chugo mojo nimne tabe se ga surala o ko to dem blogi nimne tama suronda ina karamo ngo abi fote asini fote ayo dasi blo ko la ko sabade na o kana teme blo ko de o kana se blo mo ma ko kanyi wuro tanda furala sapo bo huda bulo bo huda eninga nyongri ka blenda ko tini bulo du de kan koy ko ma kele damba kele seba kele fama wojini bo ni tasman ni tigi ko do to ranyere koy ko sira kele jokile ko so kele ko on de nyiro ko sigama do ni namulo ni fora tigi lo fama ka ko debe be fawni do Muhammad ini nona sebetulnya itu tidak. Kamu, aku lihat aku lihat. Kamu, oh, kamu, mana zero euro lah. Kamu sekarang ada telefon. Oh, ya sudah ya kaca. wo kelen tina ke min siga fono tena den diu sai makal ngan nzebe sigimbo fono ngal kelen de siga ke min ko pew ko de to ye ko doni kamo ate ko de onga kumadola ne ko ibino doni ne nye fo den karamo ne do mata ijo nye ko avion la do na ta jo nye ko mobilité la do na ta jo nye awo olu ye donu ye doni bile bilo ye do ko doni kaguru yale ondo nga karamo ko nan ko ro ya nyi ngamma ko ro bilo kono ko o mi rebe ga fo ko doni kamo damne ro jina kala ndo ngande kene be kana ma mena gere la an ko ro la do mira no ya nyi baye mi me kala ngoro wada ato la kale ba kono ko doni re folo mi ye nyana ma ya kono ko de to ko yere kono gadu men dum fu abdela giri torba mode e kulbali iko ne mbado namra taro ka won namra taro nugo kantu mi yoro bigoni amage so fe on ma tabulo bulo ka e ama fo ngando ne do ni men fa do abe mbado mba fa do abe ngadu do mbaga do
kelen kita mingo ni ko doni do la doni de dan ne bi fa ngam minge ne kande karam mo mode ngone bi fa kala ndi ngam minge sisa aya simbo habio ga mana aya tambo de on etibu ka kololo kelela ame waati ni mna mali kono ame fuka dangundo ko sago ko bema mi mana ga wulila ki jore aya lo ko ni ko wulila na fara mo mi abi kono naga kwanu bi ga kuma comme arabu kuno ga ala kuma na dani ano be ma bi ga kuma ko ka be muma ki miri bani constitution mi sebe ba ko assemblée kono do folo na baba ko ki nyelo je ka jama kuli sigile karamo kanu chejo le bi ka ba kele ngeti ndawna kuma ka utara ka ni do ye min la bara ono bi ka kele ngeti diabla sera dona ko ni le ya namran ya bete yoro jana ko yi nu ga ngan ku ngorota Allah ba ne ko na tile fa de ira o kawa karamo ngima ngoni mi se ga sam bi se wa ke chekle to no ke ka ni ka to ka te ga ta ke ko karamo ko ba ko de derega do tumbi anno mado ina yi on soro rezo inka ko balango foni jara ne be tafa mi baroke derigado wati kelma ke nya fina chugo muna net mi sigile shini ko net mi shini ne be wele liga je ka boka ne rebulo amika nyukon la nyena jera denga ni doni kuma na ne ga nzemboro kadaka netem aka mo ngoni doni kuma ne ga nzemboro barona na janga ya nera na janga se ka bo barona fuga ke balme yoni sini yango to ga ke wule mamunu ndara ka sambir ka suru madele ka nyoko lu fle kana balme ya dila kenek se je ka doni kono ya dono la no balade jole do ku ga karamo ko do bu ka kene do ko kele bi sa ngo bala ngone ma karamo ko ke ni amadeli da nyoyi me bala ga bene ga nye yi ko manga ga karamo ko ke min kame ko kele bi sa mana ko sa fe ne kante telefa wala ba do na ye karamo ko ke na ni do nga so ko telefa ngo ne ko nga fa yalla kame kele fa ma ni de ko abi ko te du ko no karamo ko kama ini fay kele kono yoro ma fi na ngo be ka boli de ga biribiri anya soro karamo kele de karamo ngo nye dara kele che fari ka do na kele kono agara ni kene kele de ta ale na ni do ni ki jo na de da funya kele te ako kalande angonamu ako anyebe kele mina ngo anyebe nogo min tonena abolo ko jamakulu de mina ademe kan ikewa na ya ja ayache na ma ja ayache na ma che aka ma ya bilaba o nyama zunungu ndo tafe wi awo o kuma ayo de che o ba ke kene nyumaye o kesi gore ko ma robe ne ba walla ba ko yoro jugu ya kama aye kene nde robe kene nge yoro nyumaye ka bla ayere nye abono nge abena minu ko komi afono ya do ko do de o anto akwa ko mi yere nye foga go kele ngono ko sewe ngo mi nye foga go ne garamo ko ne de babudo ado garamo muro ko ma ko mi nye foga go anwa bodo go ayi ko aka na jora ko ante bo an no na ko ka kele de kele mo ma bi ha garamo modo no
kongu de sansoro jurugo kene karamo sugodo bi nyefo ngo anabo sugora do la kake kinyere ko karamo o tenela sugodo yo comme mega nyefi na jogo na blo ko de igana sigora de dawani mo de do awo aga ni variant wa karamo mo de do ndo wari mat ndekele ko ne re ba fo ngache ngi datu na jogo ga ni fa karamo mo de ko bekele dawani lede mimi variana ni mangambe dangu mina ka bene ga nyeyi ka fo ka bene ga nyeyeli ma abebe dangu ni nyedonde wa bebe dangu ni nyedo bela ni nyeba ambado karamo bu sela koy aminu mu no fe uruga minfo anya lame anya famo amina bara chugodi doni nyem minan kono kama nyem koro ni ko binanga dum na ka surute amise ga nyire labo chugodi na make ikomi arabu ala ye mo bla ni na onyo nai ma fa ayo karango ango mi se ga ngabo ko obi bale mandi kurana tuula de ko nga ko kana balula o men min ko hali so dala tawda ko ya sa nga obi kana de ngubi nyogo no fe wa jamfan jina na marato lila ko kunda ngato wada anyi se ko se kabe mumo karamo ko nye do fode ya fo ci ko muna awa bembe be de ka do ni fo nyedo karamo ko nango ko ami kele nye fo ka ta ni kele yoro jabi na man ke ci ko do ngona manke jugo don ani namarato munu mekele la namarato nunu usira ka dabiri to dala bama ko jugo muna ka jamala ba me mo o be kana ni feyan kama sedna karamo wa benga mi forombu bulo o yoro la ka fo ko bi te ka nyon sa fa no ko ne do e qur'ane so so kene ke jeka ni ko ma on mi fa fa ka so so na bi iko me am me fe Sheriff Usman Madani haidara ga so iko me am me fe Mamadou Digo ka so mi soro tugo na bi ka so iko mi Suala Baya Umar Murutigi ka se ga kwa ma de soro samu ka ni ko ma fa so ka o ga ma ne de nego ngode baba folo sigido tabalila kameti de che kameni bidu muno ngongo fale tew malion yere ko ka che ko igo mu yenna marat la chugo muna kawji mu ga sega yere soro mali silamo ko che bot to tigi yalla ka premier affrontement keni di fa ko silame koroma munu mbeni utni ngednani jamana de yamin kelela o kawji mu ko ni o konye do ne do antna ta kuma jamana antem siya wolo mane ante ka machi da siya onga kramo ni e kramo kenyi ngo ngabu ni nga television national la ko kawju mu ya yere soro tugodi tubika de bala kramo mufti bi kenen no ni chama mi ni ngalinge ma do fa ba il paraît-il que mufti fono tanga kanida dado a disqualifiera ko mu kama o mufti fono mbado
dɔnnikɛla caman disqualifiera Mali kɔnɔ ni français ko do Kaoudiou n'est pas demi mais comment que Kaoudiou est devenu le candidat de Ligue islamique malien contre Doumi Fakoli, le traditionnel du Mali. Comment? Ah, karamɔgɔ, n ko n'i ma boli ka taa yɔrɔ jan là-bas. Mɔgɔ n'i ma kabi kunu u ka teli nka o nɔ de man ɲi n'o de fɔr'u ɲɛna sinon o ka teli dɛ ayi nka o nɔ de man ɲi kabi kunu n'i y'o de fɔ o ma o de tɛ se ka bɛn o ma cogo si la karamɔgɔ i y'a fɔ k'a suma sinji ma yɔrɔ de i y'a fɔ k'a suma i den ma n k'i yɔrɔ bɛ a kama Mali in kɔnɔ n'a tɛ n ko Mali in kɔnɔ n'a tɛ ne de n'u banna u bɛɛ lajɛlen la n y'a f'i ɲɛna n ko n denkɛ ti bila o cɛ bɔra dɛ Ji Kulubali ne ti bila o cɛ a y'aw Kulubali la ka maa dama dama kɔni bɛ yen n ko n'u sɔnna ma ni nin bɛɛ lajɛlen sigi ka fɔ bɛɛ lajɛlen banna an de tɛna an kɔ sigi abada n'an ma taa foli k'an fa ka so koyi awɔ an ka maa wa ɲɛnamaya ye tɔnɔbɔfɛn ye i komi kira ko ninnu n'u ɲɔgɔnna kɔni o kama ne m'ale qualifié foyi ye ni kira tɛ nka karamɔgɔ n bɛ kuma in fɔ minɛn min kɔnɔ n m'a dɔn hali n'i y'a fɔ a yɛrɛ ɲɛna tuma dɔ la n'a b'a ye o kɔnɔ nka n den ni ne m'a ye n'i y'a ye don min na i ka taa ɲɛfɔ a ɲɛna ko ne ta tun bɛ ka fɔ min kama kɔnɔ k'a fɔ ko maliyɛnw ka kira wa kuma dɔ la n'a tun jara yɛrɛ ko n tun bɛ se k'a fɔ k'ale woloson ka kira dɔ la koyi yanni kira ko ninnu tun bɛna tɛmɛ ka ban n'a b'a ye minɛn min kɔnɔ k'o tɛ wa n'a bɛ k'a ye dɔgɔyama minɛn kɔnɔ ko n bolo fila banko y'a ye den ni masayara dɛ a ye n ti ka fɔ ka ɲɛsin a ma dɔgɔya minɛn sin kɔnɔ n ye min ye n ka yaala kɔnɔ enfin i fana ye min kalan n'o dɔnni b'i la ne bɛ fɛ i k'o de tɔnɔbɔ nka i bɛna tɔnɔbɔ ni sira min ye i bɛ fɛ ka ɲɛnɛdingɛ kun sen ni falo ye i bɛ ka ɲɛnɛdingɛ kun sen ni falo ye nka kuma dɔ la an tɛ jigin i la fɔlɔ dɛ an tɛ jigin i la diinɛ a ye se sɔrɔ hakili dɔw kan cogo dɔ la ni k'i b'o tufa siɲɛ kelen i laban i bɛ sɔn ka k'o yɛrɛ ni sababu ye o fana an tɛ i tɛ yen bila sira an fa n'an tun sigira don o don ne tun b'a f'i ɲɛna ko an fa den de bɛ fa kala fa a bɛ den kala n fa ne bɛna min f'i ɲɛna Mali dugukolo kan n'i sɔnna a ma n'i ma kɛ kira ye farafinw cɛla ka sɔrɔ ka sa k'i k'a fɔ ne ma ko o sira yɔrɔ la k'aw ka kala n'an fa a ka gɛlɛn dɛ a ko ka n'a ko k'a fɔ n b'a fɔ n ko n fa i bɛ fɛn o fɛn da i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i miiri bɛ se fɛn o fɛn ma ne yɛrɛ bolo a ka gɛlɛn ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan nka min bɛ se k'i bɔ a la o kelen pe de don wa min bɛ se k'a to i kɔ in yɛrɛ kana tunu ɲɛnamaya kɔnɔ dɛ n ye kira mɔden ye nin wa ayi n'an ye Umaru murutigi don bulon kɔnɔ don o don Kulubalilakaw cɛla n'o sera ka bɔ k'a ka muru to a bolo n na busan ta n den minnu ye Kulubali ye o kama aw na dɔ wɛrɛ fɔ a kana to Umaru murutigi ka bɔ k'a ka furu ta taabolo dɛ awɔ n ko n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ Suwalakaw ka dagabanaden ka so dungu ma an b'a fɔ n ka cɛ hey e bɛ min kɛ kule ni fanga furusi la an ɲɛ dɛ baya est-ce que i b'a dɔn k'a fɔ nin Hayidara ko yɛrɛ siman ko nin kɔsannama ko nin ko ni ye Suwalakaw sen b'a kɔlɔlɔ la a tɔ b'i bɛɛ kɛrɛfɛ dɛ i t'o ɲɛɲinini daminɛ fɔlɔ yanni maakɔrɔw ka n'i sɔrɔ so kɔnɔ ka bɔ la an dɔgɔnin bɛ fɔ fɛn b'an bolo k'a di ale ma karamɔgɔ an bɛna min ta k'o fɔ Mamudu Diko ye o ye kɛnɛkanko de ye a sunko yɛrɛ kɔnɔ sisan n'a sɔnna k'a k'a kɔrɔbɔ sisan voilà c'est-à-dire n ye kira ye n ye mɔgɔba n ye fɛn ye Mali kɔnɔna don f'a ka denw labɔ ka t'u bila diɲɛ jamana wɛrɛ kan u bɛ ka min kɛ Mali la u k'a lajɛ ko n'u bɛ se ka a tilajɛ 50 kɛ yen nɔ n'u ka bɔyɔrɔ janya dɔ ma yir'u la sira dɔ fɛ ou bien sira wɛrɛ fɛ k'u ka ta n'ale y'o sɔrɔ Mali kɔnɔ a kan ka ɲini de k'a dɔn a denw fana bɛ se k'o sɔrɔ cogo la o tɛ sɔrɔ arabuw ɲɛfɔli ni arabuw bolokɔrɔtali ni arabuw tiɲɛ tɛ kan
ke so no ye kuma sera sa e ga fara i koro ni fa ko e aga je ga fo de ko ye tiye la ne re tate wati je ko un fa de do nyaga mi no mu lo ko sai na de malion anye fe so ala antin galo tiga ye de an shi sambi segi ne ko sambi ko non to anye tron so ala anye ni hera ere be so ala anye kan na mo e ne fa ye mi so fitini le bi na mi so se na ma mo na e ba ke karam tu va ka fogo ndine ko mi flani karam wa on ga feyini tira ko ndo me anta de ganta jafa wulu foyte fojjemo nga arnakeria ka okma ni mamulo aya tambula manga barake kinye kanga dina ko ya yem he karamo ngona kuma e kebeni tandurna haya fulo en labo sisa jama min ba kunda ka mali population se mandogo rawa babido ngo mali population mandogo rawa oh wona sere ha ko ma do nye tira mode ni o dato te yoroja dansi ki todo encore ay raw sere ko dansi ki rola ko on ga jama kulu de famba be kuna foni se bo yala deni ko nyana ma en ko ko dora lu chamonta kala ko te suno dansi ko lu marahu mi bela jire jigire ne de ngu be ko se me ura marahu mi wolo ura yale fami iboro o bi ko ma nga kira on ga che duru fle kongrasi la mali no fe se lu fron na be ni kile de ma che ka zoro to da fale be net kamale ko lu do ni ne be kira tala kana ko to be yu tabla ka ta tu lu no fe go to ma ye san fela lo ja kana du ko na lo jo ya hera be che ka lu ama ya fo ka ta so re mi ta ku ka kaso bangal da fo ne mo ke biduru no wolon flana tumiya mo ke tani ko non do na tumiya arabu wire na ko sa ko na yaw ta ne ne ni ngoro ne arabu ya oh doni na na se moro ko ngade mi se ni munu na ke lu na na ni kama le mbe kan ni demi olu yeso ma ni doni ne de ama be ko ugo e fay bara bam nga de ko na ma fay maro ko e bara ke nyedo nga sembe jamana ya yo bara de ke ga e bara mi reke ko bara mi nga to ko yira nyina ma ya ko no ka ko ni jamana ni development ni wati ka development da mi ka ba ke mi tan ko e ka sa kwa yo ke dine de kamon ko no en d'abord jamana be to ko fulana ay jamana na fulu de fono ta daf o sabana ami nyet lemina ale nyona masake ale kanga ke do kalama ma korongoron na no ye economy donc ayake mu economy de kama nyana ma yakono kwa c'est-à-dire seulement à tort à te ko edro comme do fora mo fe tan ko na mo fora anyina na ka fo ko ye fien de so gre ko ti o ale ko ni trajecte ngale mu nge ale misiri do de jo kama baram ni no ta e kamale uya ganga sigi masake dala doni kono ka ganga ti dala kuma mi se kera buzam se tara agwana dala ko kugujo awo kwa be do yoro do ko lu ma furto do ka be tam ko na ngulu yo kunda malika maroga yo kunda malika no do de kano de suranga arabu to kan nyama na fe taro de tomotu ko goje ko pendere kano jo ko shaka marti yani karamo ko wati jante sa uya dabira koroni udo nani dami denye bala ngache shaka marti jani kaburu jura afika julu bo mali kono economy go kama antu ma fa encore ke woni dew ye kalo saba ke ko fa nuna na do wa ko ba iga kuma to ko tede na kele ngono be kambe tuda jele mo ni ko so go ko faso ko folo avant dîner faso avant tout
di le to ngani le to la yana ngam fa ka du so han nan jone ko raga ga so nganga nan jone ko raga ga so anaka wulo ko muso na ni ko ni mon bone mon koro Cheikh Ousmane Madana Idra no ale bi mondo mo do ko ni ti ma bo ale la ko so ni mo ne ba le bono wango den mo ngai ke ke fari de na gara ke ona ta gara de ni ba pro ta ra du ko no do ande se ra fo ina ko den ko ra de ai ke ja fari ngara mo an sigile lu go na ko na ngoro ka so an na ta do ni kele yoro jago yede kele rate le safu iba ira ngoro la do ngoro ne ko era ga ko ire ede ba kara ma ko ma chama yi ga ko nzizi ni ga awo do mi na de igo ko kira ire de ya ayire ire la do ni kono maga mi sire la ke to iga urdi o garamo o yaso karamo ko hemi mbeni no ngwanga doni de ya nyini iflega shirifu ke min dogo fo moto nga doni de ya nyini kata anjo karamo ko ala to ko ma ke fo be afo kende ka jama de ma igo mo ngira ka babulo ka le tammi ka jama babulo ko ya ka na budo ko ya ka na sida ko nyen na ko so ko ne ko ba ma do wa jine do bi me le ke do be ka ni ali fo ka budo ngo nyen na fulu so kono mana ke mi mulo foga ke kala o kala ma ko ga na fulu we de ka fo ke taife ka zure kala ma ko de o bi ko mi mande mo ka fe ibi de de wulo ka ke sabbi se ba nyen ni na o bi ta jo o nyena fa fa to ko wulo wa ko ai gongo de de ka ka nga wole ko si la fi ngol la fi na kono o kuma awde adde muni gam ko fe ya ko re dala wa maya fa maya au ba tere aba do ko do de makaramo la yini bele bele be mun no fe no dem karamo wulilen flani la selim na foga la seduke ko hagelina ka laicité ko anga jabrola oye nega yiye kulila oye hagelina o ya sanfe kuma de o ya sanfe kuma nga duma kuma na est-ce benga mina ke kilen wa benga ke kilen bebi sama nyoye ko ne ko ne de mu bebi sama nyoye ko kona ma ke ko dine dine jole abeseni mun na fa ya mangoro dine bine abeseni mun na fa ya mangoro ngongoro ibi rom na bi ke siga ni nego ba fa ko ni ya ke ko jama be wala ki ga sigi ne ke ngara mo ni sira ka bobi de ko ka fo mali de ni na ko hey ni ngomi ni ne nta be fro na me fa do ka yeyere ko kwanga sira jeli ta ni ne do karamo ni ne ndale mala ki dale na kan do di ne ko to awo i jigi be sira mi ka ibo fo nda fale sira karamo ni ke fete ni Cheikh Ousmane Madana Idra ngona ya porte le temps duro ma te no ma invité katana yi ke bokene do ko katana yi nga ko ga ma ci no do ko ta garamo kono nede e ba ye chugodi aw ba ye chugodi numbe mi ma obi balo sigi no ma do ni kono ko ngani tu fan fla fono fa mu chugo la ita do ko nede to min doni fo do de kana ka do ma ko sa
do de kana ka ure ka fe ka do kan na bo do de kana ka ni ce do dun fena do de kana ka ni sago ke dola soroka ala ka se no dala ni kibo ala ni ko re ka to re bo ka sore ke ta na bo o de to ala do ne balma ke ne balma muso ne bina bengal ko hali mɔgɔ wɛrɛ mana fɔ k'i bi o yɔrɔ in k'i kɛlɛ kɛ ko a y'o nkalon ɲɛ dɔn u b'a fɔ ko maa dɔn kumakan fɔlɔ don aw bɛ farankan in don a bɛ min kɔnɔ ko ala ko k'i ka nkalon tigɛ ko k'a kɛ ka fɛn dama dama dilan ko diinɛ b'o awɔ ko ni diinɛ yɛrɛ ala sɔnna nkalon ka se ka tigɛ k'a kɛ ka diinɛ de ye mɔgɔ minnu bɛna taa sigi an ka wote palanw kun minnu kan ka jate fo a ka ɲini de k'a dɔn ninnu bɛɛ ka kɛ maa laadiri ye ni ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra diinɛmaw baara kumayaw ye n karamɔgɔ i b'a fɔ ne n'e ka dugu ta ɲɔgɔn na ayiwa a bɛ komi an solila cogo dɔ la an ma taama n ɲɛ t'an yɛrɛ ka dugu ta la n'i ɲɛ t'an yɛrɛ ka dugu ta la n'i bɛ dugu la wa bɛ denmisɛnnin ninnu n'i m'o y'an yɛrɛ ka dugu kɔnɔ mo n'i bɛ dugutila ɲini o bɛ sɔn ko bɛɛ ma o ka diinɛ mana dugu in bɛɛ ci ka ɲɔgɔn na ɲini ni dugu dɔrɔn mana dugu in bɛɛ lajɛlen ɲagami wa dɔgɔnin b'a la kabako ye min ye yanni i ka jan kɔrɔ min kan k'o dɔgɔnin kelen-kelenna la an bɛɛ lajɛlen ka so a feerekelen don u b'a feerekelen don n'an ye bɔɲɛ sabati don o don ko n'an ye bɔɲɛ sabati don o don karamɔgɔ bɛ karamɔgɔ la mɛ an bɛ fɔ k'an bɛ taa an ka so n'olu dɔw taara k'u bɛ kuma ɲɛnamaya kan dɔrɔn yanni a ka tila a bɛ maa fɔ a ye ne yɛrɛ y'o de faamu k'a fɔ ko ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'i bɛ kuma fɔ a kɔnɔ fɛ kuma fɛ ka bɛɛ i yɛrɛ b'a dɔn k'a ka dɔ tɛ e mana tigɛden fɔlɔw ta ka cɛ ka fɔ tigɛden kɛmɛ ɲɛfɔ kɔni y'o dɔgɔ tiɲɛ de kama aw n'o hakɛ denmisɛnnin a ye dugu de belebele ka d'a kan ninnu ils sont capables mɔgɔ minnu bɛna sigi fɛn kɔnɔ hali an ka yɔrɔ la i b'a dɔn renseignement minnu bɛ yen nɔ kabini vote ko daminɛna an ka cɛ an yɛrɛ ka dugu hakɛya ɲɛmɔgɔ a bɛ village kɔnɔ a bɛ tourner na yen nɔ ani jeunesse bɛ ɲɔgɔn ye olu fɛnw na dɔwɛrɛ tɛ je l'ai dit l'autre jour n y'a fɔ an yɛrɛ ka cɛ n ko wabiyaw ka ciden de ye aw ye quoi aw bɛ k'a fɔ ko diinɛ ko a tɛ pan pagala dugu kɔnɔ a bɛ ka na denmisɛnninw kɔrɔbi ko n'u taara u k'aw nɔ ta dɛ u k'a don ta u b'a k'aw bɔ ta wabiyaw ka ci la n ko bon est-ce que i b'a dɔn ni Mali tɛ aw bɛɛ kan ka signaler ka minɛ vous êtes les envoyés de wabiya o de wabis a bɛ ka di karamɔgɔ tiɲɛ don an jigi b'an faw kan an jigi b'an kɔrɔ kan nka kɛlɛ yɔrɔ dɔ la maa de bɛ yen nɔ baba i ma n'i sigi k'o lajɛ i tɛ sɔn k'i nɛgɛ ka taa yɔrɔ jɔ la i b'o lajɛ i b'o yan kɔrɔ e k'o lajɛ bani i komi an fa ne kɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ ten ka taa nka nin bɛɛ lajɛlen don dɔ la u bɔnnaw bɛ tila k'u sigi k'u kun fili ko ne ko mɔgɔw bɛ ka anw fa kun tanu mɔgɔw bɛ ka anw mɔkɛ tanu ko kutubu tun don nin bɛɛ lajɛlen tun don ko nka a tile kɔnɔ ko san o san ko maliyɛnw tun b'u to minɔgɔ ko juguya la maliyɛnw tun b'u to kungo ko juguya la maliyɛnw tun b'u to comment on appelle dɛsɛ kɔnɔ ka se ka miliyari 60 ni ko fara ɲɔgɔn kan ka t'o di arabu ma k'a ye nin k'a ka dugu sɔngɔ ye yanni san wa bɛ ka min ɲɛ bɛɛ o tɛ dogo
ni mo na ni ti wa mo ko mbe mbolu ko olu yo mbe mbamu no ko lu ganga wole go do ne gala o kara min on tilela e karam wa dande hali do do ngale mo ati saka ngati saka ko ba nyi ko so Ramo on yo famu fola to mo andu e do ni fola min taka do blo mo Ramo onu bulo wulu anu bulo songolong onu bulo galamo onu bulo la fombe kuna Ramo do ala chama chara de etifa do kuma ka te Ramo amole de ando meni fara hurami o ka se ko kono naga de ay ne kon getto mo ega go kuma da buga ko ko ngono neta do ni asabe kuma da ko ala ko yani diga ko kai ma diga ni folo he bokara ni mi kuma din len yere do ayini ga do mi se hage me bulo mino yere o fina olu bi kila ka sira to ki ga dashi wala fa Deu o kama ya fi ngono ma se ga nyam fa mo ni na deu abi du ko ki bulo jan ma do ga bi se ga na bonga na ke na bi se ka ngo ni o kama eni wa bi adem janu mbora ko ambe ma bitara bo ambe mo ko bo de yim da do ile ko aw ko kira wa habiya kira kamaro ngaba o yi sege ga million keme flat ta malien de jere ya ko te do tarabo ko ka do suno sombre no wa ko do mo ba oni e bandele do honna do ra tu korora to do million de mesla malikono ya ka wala kadaka na ngwa mbangi ngabi ngo hamaro nga baba ngi bana million keme flena bube bulo ka be munde ma ko ka ke jison doron hali million duru bi do dira ka di de ma malikono ikon dise abo ko mali de ne hinet mira ka cha not no itara mi mine ko fe kana itna ni pleno eni hali karamo ma se gaddo ware kamo jango ma eni ga sherifu sharafa aw ma se gaddo war klaka kele tono qur'ane de hijo ande betani ta defa yemba murga la ka o kama ngaka ereturo ma fa be balo se gi ma aye balo se gi ma to mo akiti tari tan namra ko fe kana de ale ta te tolo ya ando doni de kuma na ali de ay o na gara mb parti ato mo la jo ce ko wana ko de nyofo ngode ka gwat lola o de ce ko wora de bana fo la ko lu na wa biawu ko dugumene songoro de be kirigo yala mali afara ko wa biawu de kona ka ankoro dumu anga duanyo tiye suru ye yoroja bi san wulo vlog ya san tiye bodu ka deba yino fa bi youtube ka be se ka to verifie o nga deba nya fa ya organizera malla todi ka dumu ga tayi da foro no ko ay represent kenen ngalin tumi de ya doka bo nga njabi ban wangi do wala wa habiya an goddo for be ga sigi baba moro ka keleni do an jora tira fulay de wa biya kuma ire bamana nga yere la de arabulla de nun ta sira de to do la ka be ne ga ni ta sira to parce que a chama me realite ire la ni yo ni nga
o b'a f'i ɲɛna ko non ale tɛ ka diinɛ kɛ arabuya ye dɛ nka diinɛ kɔni o ye tiɲɛ ye nka arabu ka kɛwale o man ɲi nin bɛɛ de ye tile maa de se ka diinɛ ni arabu kana fɔ k'i b'o ɲini 2 plus 2 égale 1. Ne karamɔgɔ a bɛ kɛ cogo di a ka fɛn tɛ i komi ne yɛrɛ kɔrɔkɛ kɛ ne m'a f'i ɲɛna ko mɔgɔ ninnu hali u ɲumanbaatɔ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔɔnin de kɔnɔ wa mɛ fɛn tɛ ninnu tɛ foyi ye ni capitalisiw tɛ ne de u ka fɔ ma ne yɛrɛ kɔrɔkɛ Serifu Usumani Madani Hayidara bɛ bɔ o ka dugu la a mɔrɔla ma bɔ a bɔra de wari ɲini na ne balimakɛ n balimamuso i komi e ni ne bɛɛ lajɛlen y'o palan kelen ta cogo min a fana tun bɔra ten de koyi nka ale jatigila fɔlɔ bɛn ne jamana yɔrɔ o de to a ye ko n kɔrɔ ni maa dɔ ne ka ɲɔgɔn nɔ ye nɔ ka d'a kan n kɔrɔ fa ye n kɔrɔ n bila ka taa min kala o ye Sada Ture ka maaw ye o ye wahabiyaw ye o tun y'an ka maa fɔlɔ minnu y'u maa kun fa dɔ minnu y'u o nɔngɔn fa arabu nafolo la ka n'an fɛ yan ka n'an ka ɲɛ bɛɛ gosi an bolo ko f'u ka dɔ wɛrɛ don an bolo olu ka danaya tun tɛ moriko ninnu ni somako ye n kɔrɔ n t'a dɔn n kɔrɔ kalan na koyi a ye dɔ kɛ fo kilasi caman nka n kɔrɔ n'a bɛ o cɛ de ye o de bɛ wotoro boli la k'o tɔgɔ de ye ko Hayidara fɛn min b'o bolo o ye Ala dogo n kɔrɔ de filɛ k'i ma olu ka kɔrɔbaya hali ni y'a sɔrɔ Hayidara bɛ ka min don n kɔrɔ kɔni bolo ni tiɲɛ tun tɛ n kɔrɔ tɛ an b'a fɔ n k'a kɛra a bolo bɛnsɛnba ye kɛlɛ jalen k'a ja n kɔrɔ y'i sinsin ni cɛkɔrɔba de to a ye ni ka wuli k'i jɔ Makan Madi ni misiri ma n'o cɛkɔrɔba de to a ye o fana kɛra sababu ye cɛkɔrɔba yɛrɛ fana dɔnna jama fankelen girinna cɛkɔrɔba yɛrɛ o ala tɔgɔ gɛlɛn bi o y'a sɔrɔ n kɔrɔ tigɛ n ala tɔgɔ ko ninnu na dɔn n kɔrɔ ye wari sɔrɔ cogo dɔn min tɛ ni mɔrɛ ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko n kɔrɔ ni fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɔra k'e kun mɔriya de n'a ma ɲɛ ko n kɔrɔ k'e yɛrɛ ka kɛlɛ yɛlɛma bolo wɛrɛ kan n min fana y'a dɔn n'u ye a tɛ sɔn an ka tɛmɛ yɔrɔ n kɔrɔ ye kɛlɛ yɛlɛma dɛ n kɔrɔ ni min tun bɔra nin tun tɛ wajibi ko tun tɛ n kɔrɔ b'o dɔn n kɔrɔ yɛrɛ fana b'a dɔn anw b'a dɔn right Ngramɔgɔ ani n kɔrɔ sigilen don o tɛ taa kunna ne ye n kɔrɔ ɲininka n ko n kɔrɔ hakili bɛ ko kasɛti duman bɛ da awɔ kira bɛna a bolo da e kama na yɔrɔ min na k'a fɔ ko joli min b'e la ani joli min bɛ Hayidara wotoro gosila la m'o don k'a bɛ e joli kelen ye a n'a ne kira n ko nin don n ko n kɔrɔ nin bɛ ka kɛlɛ la k'a kɛlɛ n'i y'a fɔ denmisɛnnin lalatɔ ninnu k'u bɛna tile fa de kɛ ka sɔrɔ tɛ n kɔrɔ ye marché Hayidara o fana y'a tunu ko o man kɔrɔ kɛ ma ye bilen n kɔrɔ ko o bulokuba ninnu resira n kɔrɔ yɛrɛ bolo fo tɔ nana yɛrɛ ko wɛrɛ ye n kɔrɔ kɔni ye tɛmɛ sira sɔrɔ a tɛmɛ a fɔ n kɔrɔ ye tɛmɛ sira sɔrɔ a tɛmɛ bi o tɛ ka kule dɔwɛrɛ ye an nala ko jama ko n ka jama ka ca ni n kɔrɔ mago bɛ jama la ni n kɔrɔ y'i ɲɔ i foori ka bɔ diinɛ ni bila kɔrɔ ka wolofinya don a fɔ n kɔrɔ fana tigɛ na waati na sa karamɔgɔ teribo de
gote ko di bere rabo di karamo imam Mamadou Digo de nana an falla bo khayira malina ikobi maraka on tara Cheikh Amar Tidiane kuma nyama ka ko ka je ka pendre ka ga sumure ga ya Mamadou Digo de tara an falla suno nyado an fanu yuka take yuka janjo ke jere ay na ko ku ni go bana ni ko na ba mini garu babu ko onga anke an fay chaman gola hagilla ko sen na ko addugo ni do ro ma ko jama ya no yusubi ku mahu wabiyo be fembe korompi pati wabiyo ka ala nansara nundo bi ka minun ke na nyara suke le fe olu do yi won kene bi je ga be nyara nansara ka war de du kadi arabu mo ka de war boro de bu cera de iba ya organisation nyemo wabiyo ba nyino ga mo war boro de bu bulu ni ma mi ti fe furu ba kana bla ba to to so ne bi siga do ongramo ne ba ngoro ngiba do nen na kunte nimbe nen na kunte ki ga koro len sege nen na kunte ga kura yere fo nyini ngoro nen na le mega mi nyini e ga boya no karama ni mali ni to ni dunya ni to mbe soro ko moti kele min ju na ba e ga ko imbe dam ni moti ngoro e de ni yeni ni e boye kana ne kura ne bu ba ki kele ni ka ta yi ni ga moti sadan ni soro na moti uso masira da rabo au kana mo le ka foi sutura tanka kapitali mbe jamana kare ay kulunga na ba ta tulunga wata da ayo wa be ango min bu ko wardo abado o dorate arabu funo chilelo de arabu chirabi arabu rabu do dine angwa ma wonye mo no ye situation mi bi abo higila arabu ya do fe do la ko do so wa mo anyere bado na zibu ayena mo bu kan o kele bi na do lo ko ni mbasti ni de fa tew bo fa ba wa be ono warde bina ubina jiri su ni fon korompi ka barenge wali modo sago ka so ru yere tam ni mo min seraga milliard binga botu wabuka ko de kono ko nyeti an fu ko ta banti nga dama tara arabu ka wu de ko arabu nu ka ala na warato ala yo warato o fanga ka nga kele jodi fugu dine ni brisini blo ba do o kuma do la de ibi do ya le hagila ko lu ba nyere kala lu bulo ko be minga ko ye nyere de do bara few ni gogo dine te do re na sara ko ke ko na ko ni ko no anta kulu na di ko no ni kene nyere arabu aben kanya men bai o doronde ko ko no o moro mu ida so o wanzere da kene arabu wari ni na sara warde be o habiyo Allah ko jamana nyema ko kadaka kongon ko rakema nyema fulo danga afogo mati saka nyine dunga de ta kula kaba magara arabu ba hera ba domi kaba magara arabu ka toromo jora domi aw ba do few ko arabu dala do teto o kama an fa ke megi no nan fa ke megi no ale bulo ko bulo da fa kan ale bulo wa biyo mona ta son vendila kuru kuna yin mona son vendila do so ne no tange na aw ko bi ale bi yan fala ni ka da mi
ne kɔrɔkɛ i b'a dɔn taafan kelen t'o la maa t'o taafan dɔn tuma dɔ la an b'a fɔ faransi y'a dɔn n'u m'o ta tɛmɛ o yɛrɛ bolo marché laban minnu tɛmɛna ni giriman sɔrɔla a la Haidara ma fɛn sɔrɔ marché la o mana sen na marché a k'a yɛrɛ direct an kana page mɔgɔ fɛ sinon tɛna dan na marché fɔlɔ o kɛra IBK minɛ sara ye o bɔra faransi o taara kunbɛ Saudiya marché filanan bɛɛ y'an fa ka avion ni tɛmɛtɔ sen na marché sabanan n'u mana Haidara yɛrɛ contacté direct la o tɛna ɲɛ dɔn an fa an kɔrɔkɛ yɛrɛ a taara tournée duman ci tubabuw fɛ yen ne ko tubabuw tɛ maa ye tubabuw tɛ maa ye kuma ma nana an kɔrɔ bɛ ka kɛlɛ ɲɛ jogo dɔn quoi o de kama ni fan dɔ mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ dɔn a bɛ ka kɛlɛ ɲɛ jogo n'a sera ka suma kojugu k'a b'i komi Ibrahima namuru n'u ka alijinɛ kɔnɔ muso ninnu o tɛ keleya a cɛw tɛ keleya a musow t'u ban ko ma wa jafarinya mugu kɛlen b'a dunna bɛɛ k'a gɛn i ka suma i bɛ k'i ɲin sigi kuma min na o de y'a tiɲɛ ye o de fana n ko n'i bɛ jama de kɔ jama min b'i da i nɔfɛ o don k'a fɔ waati sera an kɔrɔ kɔni ta tɛ an fa o ta tɛna kɛ bɔ ta tɛ kɛ yɔrɔ jan ye an fa n'i ma dɔ wɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ e kɔni jamana ba sigilen n ka dunun ka di n ka bala ka di i bolo tɛ taa n bolo sen tɛ taa n bolo bolo dɔ tɛ taa n bolo sen dɔ tɛ taa n bolo i b'i jɔ ko diyagoya ani wabiyaw ka kun ni balimaya an tɛna fɛn fɔ a yɛrɛ ɲɛ b'o nka kura minnu bɛna yɔrɔ bɛ tigɛ n'u y'a nɛgɛ fɛn o fɛn na so kɔnɔ ko diinɛ ko a kana d'a la nanzara wari de b'o kun a yɛrɛ delila ka dɔn amuro minɛ sira fana y'o minɛ ni kɔrɔwari fana ka marché ba ye a y'o ta nka n'u donna a ka sen na ni bɔrɔ o bɔrɔ ye ka fɛn o fɛn fɔ a ɲɛna ko mɔgɔkɔrɔba fɛn a y'a fɔ ka fara ten u bɛ min nɔfɛ n'a kɛra faso ne fa ye kelen fɔ i mɔdenw ɲɛna ko nin den dɔw f'i ɲɛna o ye Sudan ye a bɔra an ka taa yɔrɔ jan min bɛ Sudan kodɔnnaw ka fɔli ma min bɛ Sudan kɔnɔ ka don ne fa ni ɲɛ b'a la ɲɛ kɔrɔ ma o ye tɛmɛ den dɔw an fa nin bɛ hakili jigin an fa ni an ka ɲɛmɔgɔ dɔ la n'o ye Fili ɲɛ don dɔw ma bɛn nka dɔw bɛnna ko Libanɛ ko ka yɔrɔ dɔ d'u ma k'u bɛna di Libanɛ quartier je suis d'accord avec votre investissement dans mon pays quartier spécial pour les Libanais tout sauf ça an b'an fa fo yɔrɔ in na a y'o yɔrɔ ye yɔrɔ jan nka y'o yɔrɔ ye yɔrɔ jan ne de kunu an bɛ baro la ni faw cɛ baro ɲagana ka d'a kan n'an ma kɛlɛ jigin dugu ma o tɛna an lamɛn yɛrɛ jango min ye dɔɔnin kalan kuranɛ na n'a gana dɔrɔn taa k'a ye ko aw ye philosophe de aw ye cɛ ka manamanakan ninnu dabila dara kunu y'a ɲininka n ko n dɔgɔnin i ye kuranɛ kalan i bɛ diinɛ dɔn n ko min bɛ ka kɛ Sudan n k'i ɲɛ b'a la a k'a ɲɛ b'a la n k'i ɲɛ b'a la a k'a ɲɛ b'a la n ko bon ka bɛn ne ka ɲɛ yeli ma ani ne ye min dɔn karamɔgɔ ko na n ka ɲɛ yeli la min bɛ ka kɛ Sudan n ko diinɛ ka kɔlɔlɔ de wa n'an ma cɛ sɔrɔ a ko cogo di yɔrɔ jumɛn yɛrɛ tɛ u ka fɔ ma jɛman minnu bɛ Sudan jɛman fami fila de bɛ Sudan jɛman kelen bɛ yen nɔ bi presque nɛgɛ b'olu caman de bolo o jɛman ninnu ye mun ye muso minnu tun bɛ taa baara la Arabi Saoudite ni arabu tun b'u minɛ ka jɛ n'u ye den min mana sɔrɔ a b'u kunkolo la k'u ka jɔn don parce que hali
tuma min na an ka karamɔgɔ tun bɛ a laseli kan an ka mɔgɔ minnu bɛ npogotigininw ta bamakɔ ka t'u di arabu ma baara la i b'a dɔn an ka sara kɛcogo tɛ kelen anw degelen bɛ ko mɔgɔ bɛ sara kalo kɔnɔ de quoi arabu fɛ arabu b'u ka fɛn bɛɛ sara san ni san de quoi tellement que i sara mana fɔ a da ka di ka tɛmɛ libanɛw kan a da ka di ka tɛmɛ filipinɛw kan a da ka di ka tɛmɛ u bɛ jɛman npogotiginin tɔ min da u bɛ se ka san 10 san 20 sara donc o san 10 san 20 ni arabuden n'a ka yaada i mana na t'i bila baarakɛdenya minɛn kɔnɔ i bɛ bila min kɔnɔ o tɔgɔ ye ko ale de kɛbali bɛɛ kɛ la o kan ka bɛɛ ma parce que lɔntanba de b'i bolo ale fɛ yen hali bi o den ninnu n'a bɛ segin ka na i ni den nin minɛ e ye san fu parce que olu bolo o den t'olu tiɲɛ ta o t'olu foyi ye ko n ye den min sɔrɔ kɛnɛ ma an karamɔgɔ mufti dun ka laseli dɔ delila ka s'a kan o den yɛrɛ qualité min bɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ bi o dagosi cayara dɔɔnin o den ninnu de nana regrouper ka k'u damana maîtrise ye ka d'a kan u fa tɔgɔ ko ka bɛn u fa tɔgɔ ko ni u ka fɛn ma donc u nana ye bolo wɛrɛ kan o denw fana de nana fara ɲɔgɔn kɛ arabu nana balimaya sama n'olu cɛ n'i y'a ye anw y'an baw to yan fana an ma jɛn fɔ dɛ awɔ n'a tun ma segin a tɛ kɛ fɛn ye an m'a ye Ibrahima sɛgɛnna cogo min na n'a tun ma segin a tɛ kɛ fɛn ye an m'a ye Mamadu delila ka kabakuru siri a kɔnɔ na k'a sɔrɔ kɛmɛ sigiyɔrɔma 5 ye a kelen arabu de segin ne ka mun kama mun nɔ tubabu wari dilen arabu ma parce que o den ninnu kɔfɛ u nana kalan facilité u ye cogo dɔ la u ka mɔgɔ minnu caman taara ka na Saudi ka tila ka na don fanga la maintenant tubabu mago sera Sudan ma ka d'a ma ko a fɔra ko fan dɔ ni mɔgɔw ye marifa dilayɔrɔ jɔ ye pap u y'u ka wari bɔrɛ ta ka Saudiya sɛnɛ Saudiya fana y'a ka wari bɔrɛ ta ka u y'a suguba min sugu kɔnɔ ka suguba minibaru sanfɛ k'a suguba minibaru sanfɛla ma ɲɛ ka filɛ ka nɛgɛ ta jamana kelen denw mɔgɔ minnu ye armée kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tulo ni yɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ hakilina wɛrɛ nalen filɛ donni kan u ka nɛgɛ ta ɲɔgɔn kama u faso mun y'o se olu ma o den ninnu don karamɔgɔ dun bɛ o den ninnu n'o ɲɔgɔnna dama min bɛ sɔrɔ diinɛ nin kɔnɔ ni diinɛ ma se k'o gosi a bolo kɔ la cogo si la o gosibaga tɛ diinɛ in bolo n'i y'o den maa dama dama tɔgɔ mɛn i ka jamana kɔnɔ o bɛ mɔgɔ n'an siranna ka dɔn i yɛrɛ ɲɛ b'o la awa tubabu tɛ yen arabu tɛ yen o yɛrɛ dama de ka se ka a bɛ komi minnu kɔni bɛ ka maaw da ka kojugu k'u la an jɔlen yɛrɛ ɲɛnamaya la an m'a fɔ tubabu marifa t'u bolo an m'a fɔ tubabu janfa t'a la nka min kɔni bɛ k'a kɛ kama kɛ tubabu kɛ den ye o sɔrɔla fo ka se o hakɛ ma cogo di t'a dɔn ko bɛɛ de b'a ne den kɔni sera yen min fili ka jɔ yen nɔ ne kɔni ɲɛ tun bɛ min na n ka ne karamɔgɔ ma an kalandenw an ka ɲɛsin awɔ sariyasun kuma in ma ka ɲɛfɔliw de k'a la jamanadenw ye ne m'a fɔ a ɲɛna n ko an kɔrɔkɛ n ko a tɛ se ka ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ko la ɲɛma t'an kan a tɛ se o olu b'a dɔn fɛrɛ u ma campagne ɲɛnama foyi préparé ɲɛfɔli ɲɛnama foyi préparé ɲɛfɔli kalan kɛ o la ka ɲɛfɔli kɛ jamanaden ye ka wa bi aw ka ɲɛfɔli fanga bɛ ɲini ka bonya taama dɛ wa bi aw dun bɛ minnu ka baara la a b'o dɔn o t'an de olu dun bɛ wari bɔrɔ bɛ arabu da la arabu bɛ k'a minɛ ka di u fɛ mɔgɔw ma k'a baara jugu kɛ ɲɛ bɛɛ jɔlen karamɔgɔ n'i ma foro yiri tigɛli daminɛ k'i la foro yiri tɔ t'a dɔn ayi
ama fo minnu bɛ kaso bon na k'olu ma jugu ma kɛ dɛ mais dɔw fana bɛ kɛnɛ ma olu ta ka jugu ni kaso bon ta de ye kɛnɛkisɛ jɛ ka ban a y'u bɛɛ minɛ wa k'u bɛɛ minɛ ala jɔ tɛ o bɛɛ ɲɛ b'o la k'u k'u minɛ de ban n'u m'u minɛ u bɛ baara min na ji jukɔrɔ u yɛrɛ ka fɔ ji jukɔrɔ k'u kana da o la o tɛ dɛsɛ ka ɲɔgɔn ye tabali kelen sanfɛ dɛ ka da n'u ko boli caman bolibaatɔ bɛna ka sɔrɔ t'a ɲɛ dɔn i komi wahabiyaw ye jamana bɔ hayidara bolibaatɔ ta maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn wolofinden ŋmɛnɛtigi hakilitigi bɛɛ b'a dɔn ko hayidara taara kɛnɛ kan nka a tɛ kun ni ten foyi dɔn kɛnɛ kan k'a fɔ marike ɲini n'a m'i kɔlɔsi kilasɛmɛ mana bɔ sen amadu a kɛra to pɛrɛmiya la olu bɛ ɲɔgɔn kɛnɛ na pɛrɛmiya ni den ko mali fanga ma k'u kɔni tulo ma wahabiyaw la wahabiyaw tɛ tulo fɛ foyi tɛ yen nɔ seko la u bɛ ban ka min kɛ dɔnni dɛsɛ kuma ko ni fili min yera a la k'u ka dɔ kalandenya ni ko dɔ dɛsɛ u ka mɔgɔ to ni an ka jɛgɛ bɛ ji dɔ bɛɛ de ka boli ka buruburu ye ko tigɛ muru de la kumaba tɛ ban kuma yɛrɛ tun b'an ka d'an ma nin waati in na koyi an tun ma se kuma ye n kɔrɔkɛ ka fɛ n'a ma ɲɛ k'a tɔ kɛ mɛ sa ko f'an bɛ k'a ye de ko wɔɔrɔ de bɛ ka u to kabatura kaba yiriw sanfɛ forotigiw yɛrɛ ɲininka ko jɔn ma ka bɛ foro kala o de bɛ ban i ye tan tɛmɛ de kɛ i ye tan saba da k'i to yen n'a ma to sago ye o kuma olu sera ka dilan ka bila cogo min na ko yali mali karamɔgɔ in kelen kelen n'i y'a sigi teli la k'a ɲininka ko a fana bɛ fɛ mɔgɔw k'a dilan k'a bila ka sini wa arabu ka aw dilan k'a bila ka sini wa k'a k'u ka kɛlɛkɛ bere ye o t'a ɲɛkɔrɔ ko diinɛ a k'a faso u b'a fɔ ko ayi k'an t'o la ko wa n'an t'o la an bɛ n'a ko kɔnɔ k'a bɛ nafolo fɛ nafolo mugu de b'u ko ɲɛmaaw ye tiɲɛ sira ta u ye tiɲɛ sira ye u ye tiɲɛ sira ta bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'u ye sira min an b'a fɔ an b'a bɛɛ ta an b'a fɔ an b'a bɛɛ ta an b'a lajɛ minnu n'an ta bɛ bɛn minnu bɛ se ka dilan ka bɛn an ta ma e bi ma an kun fɔ karamɔgɔ a bɛ kɛ cogo di n ko a bɛ kɛ cogo di ninnu dege bɛ si ban dumuni de la o sogo bɛ ka fɛn min tɔgɔ ye ko si ban a bɛɛ ja tigɛ nka a bɛɛ ja tigɛlen don n kɔni bɛɛ de kɔfɛ bɛɛ de ka boli ka biribiri ye ko ne kɔni den ma k'a kɛra fama ye karamɔgɔ aramɛ sɔrɔ olu dafalen a fɔ olu dafalen bɛ kɛlɛ kan feere yɔrɔ ka ca bɛɛ k'a minɛ fa n'a bɛ ɲɔgɔn ye don o don o k'a sɔrɔ fɛnɛ y'o sabati dɛ hakili la farisogo n ka taama ka bolo da ɲɔgɔn karamɔgɔ an ka taa o bɛɛ ka boli i ka biribiri ye n'i y'i fa ka jɛgɛ bɛ ji la ni minɛ yɔrɔ bɛ sɔrɔ o tɛ k'o bila bala ni minɛ yɔrɔ sɔrɔ n tɛ nin na karamɔgɔ nin bɛɛ da sigi bolo ko la i k'a sɔrɔ ne ka ye nin la dɔ ta dɔ tɛ yɔrɔ la ka i ka bɔ karamɔgɔ an ka taa an bɛ taa an bɛ na se